Dɔw ko ko infection. Infection bana bɛ to ka mɔgɔ sɛgɛn. Infection bana, muso comme cɛ. Nɔnzugo b'a ban. Nɔnziko. Filaburu dɔ bɛ yen, nɔnzugo kun gbama gbama de b'a la ten. I ka lɔnɔ nɔnzugo ɲini, a kɛ a filaburu ɲini yɔrɔ la, i b'a ko kosɛbɛ ka sɛnɛya ka kɛ daga kɔnɔ. I bɛ ɲamaku k'a kan, i bɛ kanifin k'a kan k'a ɲami. N'a mɔnna kosɛbɛ, denmisɛn ɲɛ kelen min sɔgɔma, denmisɛn ɲɛ kelen min wula fɛ, mun a b'a ban. Propre. Est ce que i b'a faamuya? A faamuya. Muso y'a bobo dima han, muso y'a bobo dima, a b'o sɛgɛn kosɛbɛ. O tɛ a a ma ɲinɛ o kɔ, a ma ɲɛ. Dɔw an ko sogolanburu, sogolanburu ta ka bila nɔnsugo kan. N'i y'a bila nɔnsugo kan, bila nin kɔfɛ nɔnsugo kan ka ban pewu dɛ, i b'a tobi. N'a mɔnna, muso to k'i yɛrɛ pise na ka nin ko, i bɛ nin min, a b'a ban. Pewu pewu. Pewu. Muso, an baw, a ye minɛ. N'Ala sɔnna ma. Ni tuba ye ta ye. N'Ala sɔnna ma. A ye vidéo aimer. Ka A partager. ye partager, a ye commentaire la. N'Ala sɔnna ma.